Audansi jani filɛli bagaw an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ ka lajɛ ni waati in kɔnɔna na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye bi ye juma ye Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka batokɛlaw minɛ Ala ka hinɛ an ka tagabagaw la Ala ka yafa k'u ma Ala ka badabada dali nɔgɔya alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an yɛrɛ ɲa ka an ta don ma kɔnɔ bi an seginna ka na don an ka jɛmukan kɔnɔ an ka jɛmukan min n'an b'a fɔ jani ka musoya gindo o tɛ dɔwɛrɛ ye à chaque fois an bɛna ni thème dɔ de an b'an da don a la an bɛ walawalali kɛ maaw ye fili bɛ maaw la yɔrɔ min na an b'an da don la an bɛ kuma bi an bɛna kuma jumɛn de kan secret des femmes o tɛ dɔwɛrɛ ye muso kan ka mun de kɛ k'a ka furu maintenir muso kan ka mun de kɛ k'a ka furu basigi muso kan ka mun de kɛ a n'a cɛ ka don da kelen fɛ a n'a cɛ ka bɔ da kelen fɛ bi an bɛna kuma o de kan ni Ala sɔnna ma a kɔnɔko ye fɛn minnu ye an b'an da don a la an bɛ walawalali kɛ maaw ye Tante Awa ani sɔgɔma yɛrɛ ça va c'est an balimamuso kumana kuma min kan sisan a y'a kulomada kosɛbɛ dɛ mɔgɔ filɛ i ka furu ka barika i ka den ɲuman wolo i n'i cɛ ka bɛn da kelen ma a bɛ dépend mun na sanuya ani kasa duman kosɛbɛ ni mɔgɔ mɔgɔ sanuyara i kasa diyara i cɛ tɛ se ka ko bɔ i ta la siga t'o la anw mayamagaw yɛrɛ ma anw yɛrɛ k'an sen bɔ a la sanuya ni kasa duman de ka di cɛ ye ni sanuya ni kasa duman ye cɛ sɔrɔ cɛ tɛ bɔ ayiwa bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen tɔ n'a misɛnmanw sa i bɛ se ka don la kɔfɛ siga t'o kuma in na ni ka don misɛnman ni kumaba ninnu na kɔfɛ i ma sanu kasa t'i la baara fana ye fu ye dɛ c'est comme i bɛ ka fɛn min daminɛ i t'a dɔn siga t'o kuma in na ne ka mayamagamuso fila a tɛ fɛn dɔn a tɛ fɛn dɔn nkalon don dɛ mayamagamuso donna a la a m'a ɲɛɲini n'o tɛ ni mɔgɔ taar'i fɛ ni kɛ n ye i b'a ɲininka fɔlɔ kosɛbɛ e n'i cɛ bɛ cogo di i b'i ko k'i jɛ wa i ka sanu wa i bɛ kasa dumanw k'i la kosɛbɛ i baarakɛcogo gabu la a ka fisa wa i bolonɔ ka di wa n'i ye muso ɲininka n'a ye nin bɛɛ hunna minɛ i bolo kosɛbɛ walahi baara kɛ ka d'a ma Ala b'a ni a nina bɛɛ siga t'o la Tante Awa i n'a fɔ i bɛ ka min fɔ nin ye muso tɛ taa kasa duman kɔ muso tɛ taa suma duman kɔ wa muso tɛ taa hali jɛya fana kɔ n'an y'a ta k'a lajɛ Tante Awa bi ne bɛ fɛ an k'an da don musoya kow yɛrɛ de la a ka di n ye bi an ka se ka fɛn fɔ maaw ye u bɛ fɛn min faamuya ne ko musoya yɛrɛ ye jumɛn ye dɛ musoya yɛrɛ musoya ye gindo ye dɛ i m'a ye cɛ bɛ se ka kuma dɔ fɔ ka tɛmɛ muso tɛ se k'o fɔ ka tɛmɛ kosɛbɛ gindo yɛrɛ k'a ka gindo perepere de minɛ fɔlɔ karisa ye nin fɔ n t'a fɔ mɔgɔ o ye musoya ye fɔlɔ d'accord bon o ka tɛmɛ ka bɔ yen i b'a dɔn musow ka den sɔrɔ cɛw ɲɛ tɛ se ka da o kan muso ka den wolo cɛ bɛ se k'a ye n m'a fɔ n'i tɛ dɔgɔtɔrɔ i tɛ fɛn kɛ ka bɔ yaala la ten ka n'i kari ka don den o ma teli ka kɛ an fɛ yen o ka teli ka kɛ nazarala de mɛ farafinna kosɛbɛ to i ka ca dɛ siga t'a la o ye musoya gindo dɔ fana ye bon an ka kɔɲɔko ninnu kɔnɔnaw fana na cɛw tɛ foyi kalama a la ka karisa muso bila i ka kuma lase cɛw da o ye o bɛɛ ye gindo dɔ ye bon musoya kɔnɔna yɛrɛ fɔlɔ a bɛ dépend i n'i cɛ yɛrɛ ka bɛn fɔlɔ n'i donna kɔɲɔso yɛrɛ la o ye bɛn ye ka bɛn yɛrɛ ka bɛn ka ko to ɲɔgɔn ta la kosɛbɛ n'i donna kɔɲɔso la u y'i bila u taara ni ɲɛgɛn bɛ so kɔnɔ i bɛ wuli ka seliji ta ni ɲɛgɛn tɛ yen i bɛ taa kɛnɛma ɲɛgɛn na i bɛ t'i seliji ta i bɛna jɔko 2 de Ala ma kosɛbɛ o tɛ farida 5 in si ye o tɛ seli yɛrɛ si ye c'est comme n'a fila de don wa bɛ jumɛn i bɛna jɔko 2 de Ala ma n'i y'o seli kosɛbɛ o y'a sɔrɔ nɔnɔ kɛnɛ b'i bolo ka se tilancɛ ɲɔgɔn ma i ye jɔko 2 in d'Ala ma i ka wurudili kɛ i ni cɛ ka bɛn dugawu don i tilala i bɛ nɔnɔ in yɛlɛma o ye kɔɲɔso côté ya kɔɲɔso d'accord i ni cɛ ka bɛn bɛ daminɛ kabini ye donc ko an lamɛnbagaw ka nin yɔrɔ lamɛn kosɛbɛ depuis kɔɲɔso de la i kan ka i ka kow bɛ ɲɛsigi a banna d'accord mayanbaga bɛ n'i ka dilan da tuma min na a bɛ da ni kan min ye mayanbagaw tulo bɛ na o b'a dɔn i bɛ dilan da n'i ye dilan da awɔ i bɛna ɲininka ninnu na sa ninnu b'i bolo yan wa kosɛbɛ a b'a fɔ ni nɔnɔ mana dɛ o yɔrɔ bɛɛ mayanbaga tɛ taa so a kosɛbɛ bɛ denmisɛnnin ci ka taa bitigi la taa malilɛn san ka na hali n'a kɛra den kelen a bɛ n'o di kɔɲɔmuso ma awɔ a b'a fɔ jɔko 2 de Ala ma i ka malilɛn min a bɛ jɔko 2 de Ala ma ka malilɛn min a cɛ fana mana na m'a fɔ cɛ bɛ nɔnɔ min cɛ tɛ nɔnɔ cɛ mana na cɛ k'i da i fɛ abada n'a ma jɔko 2 in di Ala ma
cɛ fana kan ka jogo fila in seli ka jogo fila seli d'accord ale sente nɔnɔ min na mais a bɛ jogo fila seli n'i ye jogo fila in di ala ma i ni muso bɛ sɔrɔ ka na o da n'a y'aw dɔw la dilandala fana ye dilan da dacogo la ni mayabaga siri kɔrɔ sɔgɔma a b'i ka ji bɔ o bɛ bɔ ni kan dɔ fana ye kosɛbɛ mais ni mayabaga min tɛ si n'i ka ji bɔra sɔrɔla i b'i ka ji bɔra gɛrɛ la i b'a fɔ n'i bɛ karisa ka ji bɔ i b'a fɔ ta i y'a fɔ ta bon n'a y'a fɔ a b'a ni ala cɛ n'a m'a fɔ fana a b'a ni ala cɛ mais mayabaga y'a ka baara kɛ siga t'a la k'a bɛ kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ bɛ kɔɲɔso la ka bɛn n'u ka bɛnbaliya i b'a dɔn depuis u bɛ kɔɲɔso la depuis kɔɲɔso o bɛ dɔn cogo di parce que i bɛ don kɔɲɔso yɛrɛ la fɔlɔ yarɔ ni i burannakaw bɛ ka na kɔɲɔkɛ bɛ bɔ aw t'a sɔrɔ yen tiɲɛ don a tɛ jateminɛli sɔrɔ wagati la mais n'i taara i b'i den ɲininka i ni cɛ bɛ cogo di a b'a fɔ cogo di a b'a kɛ cogo di n'a olu ɲɛf'i ɲɛna i bɛ taa so i b'i ka jateminɛ i b'a dɔn de hali kɔɲɔso yɛrɛ ɲɛ n'a cɛ bɛ dɔn depuis kunkoliji la o n'o fɛ ɲɛna o don na depuis kunkoliji bɛ kuma de i y'a fɔ tiɲɛ don siga t'a la kana kɔɲɔso fara ni ji ba sigilen don kosɛbɛ an hakili b'a la dɔɔni ni ji ye bolofara kɛ komi yiri bolofara o bɛ ne kamana gan ne yɛrɛ se ka kuma o kan mais ni kunkoliji ye sira kelen minɛ ne tɛ ka taa a ma fara a ma foyi a sigi a kan o cɛ n'o muso olu bɛ sa ɲɔgɔn bolo depuis o yɛrɛ bɛ content fɔlɔ siga t'o la ni kɔɲɔso kɛra nin kɛcogo in fana na ta i bɛ content fɔlɔ ayiwa mɔgɔw k'a lamɛn ni nkalon b'a la o tulo b'a la ayiwa Tanawa bɛ ka fɛn dɔ fɔ hadamaden i bɛ maa wele maa min n'a bɛ ko dɔn maa min n'a b'a ka baara dɔn mais n'i y'a ye k'a lajɛ bi i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen n'u bɛ kuma mayamagaya kan u bɛ kuma kɔɲɔso kan i b'a sɔrɔ u tɛ caman dɔn a la an y'o pirivu caman ye wa an ye jateminɛ caman fana boli a kow kan mais e filɛ nin i bɛ ka fɛn dɔw fɔ hali n'i ye kuma in fɔ cogo ye i b'a dɔn k'a fɔ ko kuma in kɔni ko a barikalen to an mago bɛ fɛn caman Tanawa i b'a dɔn ko denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman ko bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni donc an mago bɛ fɛn na fɛn min denmisɛnninw bɛ se k'u ka furuso u bɛ se k'a bato cogoya min na fɛn min bɛ se k'u ka furuso u bɛ se k'a matarafa cogo jumɛn u n'u cɛ bɛ se ka don da kelen fɛ u n'u cɛ bɛ se ka bɔ da kelen fɛ cogoya min na Tanawa i bɔra ka kɔɲɔso min fɔ sisan nɔ muso bɛ jogo fila seli a cɛ ye pour u bɛ se ka don da kelen fɛ u bɔ da kelen fɛ cɛ fana bɛ tila k'o kelen kɛ mais muso de bɛ nɔnɔ kɛnɛ min donc ni an y'a ta k'a lajɛ depuis kɔɲɔso daminɛ kana se bɔli ma donc ko in bɛɛ daminɛ kɔɲɔso de ni kɔɲɔso de ye échec kɛ a bɛ komi furu voilà mais n'a ma voilà a tiɲɛna donc ko lamɛnbagaw ka nin lamɛn kosɛbɛ i den mana kɛ togo o togo i bɛ maa bila a kɔrɔ maa min bɛ se ka ladilikan d'a ma maa min fana na a bɛ se k'a ka dɔnta fana di den ma togoya min na a bɛ se k'a ka furu basigi togoya min na an y'a ye k'a fɔ i b'a sɔrɔ wagati in kɔnɔna na a kuma cayara furu caman bɛ yen a sara Tanawa furu kɛmɛ de bɛ yen bi a sara donc an bɛ fɛ o de caman ka bɔ o furusa ninnu na donc e yɛrɛ ka hakilina ye mun ye denmansaw de don wa ou bien denw yɛrɛ de don wa ou bien u tɛ ka gɛrɛ maakɔrɔbaw la ka u ka furu koɲɛ ye minnu ye u tɛ ka a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn mais a tilalen don défaut dɔw bɛ somɔgɔw la dɔw bɛ kɔɲɔmusow la bon kɔɲɔmuso dɔw fana bɛ taa tɛ fingu cɛ la kosɛbɛ tɛ jɛkulu cɛ la mun b'u nege bɔ o ye kumacogo yɛrɛ fɔlɔ kumacogo in n'a fɔ cogo jumɛn ni mɔgɔ kuma n'i fɛ sa i tɛ s'a jaabi cogo la i bɛ se k'a falen kuma la a yɛrɛ hakili tɛ kuma min na kuma jugu bon o bɛ di ka somɔgɔw la depuis den b'i bara kosɛbɛ i b'a fɔ den a bɛ tan a bɛ tan n'a ye kuma dɔn i b'a fɔ ese k'a n'i ye kuma yɛrɛ ni mɔgɔ bɛ nin fɔ ni den dɔ a b'i hakili da o kuma kan a tɛ segin o kan tuguni tiɲɛ don bon n'a m'o juguman ɲɔgɔn f'e ye tuguni a tɛ t'o fɔ yan fɛ tuguni cela veut dire que i ye ladilikan min fɔ a y'a mɛn a ye ala gosili min kɛ na o b'a hakili la a tɛ taa fɔ tuguni bon o ye kuma goman fɔ ye kosɛbɛ dɔw fana ta bɛ yen kɔɲɔmuso dɔw man kɛnɛ fana o b'i nege bɔ i cɛ la o man kɛnɛ c'est à dire m'a faamu komi bamananw ko ko kɔnɔnajeli tubabuw b'a fɔ ko infection tiɲɛ don a bɛ muso nege bɔ a cɛ la o tɛ goman fɔ ye hali ni jogo ɲanen komi fɛn yɛrɛ tɛ diya ye infection ye banajuguba de mɔgɔw tɛ k'a furakɛ Tanawa i da sera nin yɔrɔ min ma sisan ko infection an y'a ye k'a fɔ a kɔlɔlɔ caman a y'an ka denmisɛnninw sɔrɔ furu caman yubara a kama hali n'a ma sasa mais furu caman yubara a kama Tanawa ne ko e bɛ se ka mun de fɔ mɔgɔw ye nin yɔrɔ in na parce que ni an y'an da don infection na
question min do kuma min do important ni do kuma min do abe furu sauver kuma min do ani furu yɛrɛ tɛ denmisɛnninw sifinnakaw a b'o olu yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ ne ko e bɛ se ka infection solution ye jumɛn ye n'i bɛ se k'a da maaw tulo kan infection yɛrɛ filɛ fura caman bɛ maɲamɔgɔw bolo kosɛbɛ ni infection bɛ denmisɛnnin na se ka d'a ma hali an ka kɔgɔ kelen kelen filɛ kɔgɔfin musow b'a nɛmu ni kosɛbɛ fura duman ba ni ne yɛrɛ y'a dilan ka d'i ma kabako don mais ni infection b'i la i tɛ se k'a kɛ wa infection bɛ mɔgɔ bali ka den wolo fana tiɲɛ don infection bɛ mɔgɔ kasa yɛrɛ bɔ n'a ye kasa bɔ a b'i goya i cɛ ye o de ka jugu n'a bɛɛ ye a bɛ taa yɔrɔ tɔw la ani musow bɛ da a t'olu y'o lamɛn a mana nana a tɛ se ka da i fɛ yɛrɛ bon a tigilamɔgɔ bɛ ɲininka k'a ɲininka a tɛ fin fɔ a tɛ jɛ fɔ mais o a bɛ e yɛrɛ mɔgɔ min na e t'o dɔn ayi hali n'a y'a dɔn a bɛ mun kɛ sisan a t'a dɔn mais ne bolo ni yɛrɛ ɲɛ b'a la ko bana dɔ b'i la ne bolo i bɛ wuli i bɛ taa furakɛ de ou bien i bɛ wuli i bɛ taa ɲɛɲini de o yɔrɔnin na sisan kɛ ne tɛ jigin kɔɲɔmuso la o ka den wolo e bolo k'a kɔrɔbaya e bolo k'a sin bɔ e bolo k'a furu e bolo e ma den lajɛ tile kelen yali mun o den n'a ba bɛ baro de kɛ tiɲɛ don a tɛ se n'a ye cɛ la parce que a caman bɛ yen nɔ i b'a jateminɛ mun na u bɛ to k'u yɛrɛ siɲɛ min na donc den caman mansa caman bɛ yen nɔ olu b'a jateminɛ f'a bɛ kɛ joli yɛrɛ ye an y'a ye k'a fɔ hali an ka kɔɲɔmuso dɔw bɛ yen nɔ kɔɲɔso la u bɛ gɛlɛya caman bɛ yen u b'a sɔrɔ a la infection in na i b'a sɔrɔ u joginnen don kojugu i b'a ye maɲamɔgɔ bɛ sigi kɔɲɔmuso caman wɛrɛ a tigi bɛ bɔ a tɛ den sɔrɔ i m'a ɲininka a la de depuis i ka lasigili don ne fɛ ne bɛ n to n bara fɔlɔ ka téléphone ci depuis fajiri ma jigin n b'a fɔ ko ne bɛ sira la ka taa dɛ u b'a fɔ denmisɛnnin sa i ka maɲabaga bɛ ka na dɛ e kora kosɛbɛ n b'a fɔ a tigi n k'a k'i ko k'i jɛ n'a bɛ se jɛnɛba ko la ko n'a to so la k'i sigi a kan kɔnɔ ni ne nana mana na sɔrɔ i ko k'i jɛ ka jɛnɛba ko o y'a sɔrɔ i bɛ se o la n'i tɛ so la n'i ko k'i jɛ a to n ma dɔrɔn ka na ni n nana i b'o kɛ n b'o ye n'a nana so kɔnɔ ne tɛ fini don i la fɔlɔ ne b'i ɲininka ne b'a fɔ mun de b'i tɔɔrɔ n'a ko k'ale tɔɔrɔ ne b'a fɔ awɔ n ko k'a kɛ komi ni bana b'i la i ɲɛfɛ yan fan fɛ a b'a fɔ awɔ o bɛ to ka kɛ ne la dɛ a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a b'o fɔ ne tɛ ka ba bi wuli infection fura kɔ n b'o k'a la k'a wuli ka di ma i b'a n'a min n t'i ka seri to b'a kɔ n t'i ka sɛ to b'a kɔ e bɛ fɛn fɛn dun ne bolo sisan ne bɛ infection fura k'a bɛɛ la i b'a n'a dun wa an bɛ taa don kɔɲɔso la ko a tigi bɛ fɔ tana wa ne nɔgɔyara koyi u y'a sɔrɔ a dɔw kasa bɛ bɔ ji jɛman bɛ bɔ dɔw la a kuma yɛrɛ ka ca n tɛ se ka fɔ tana wa an y'a ye k'a fɔ i bɛ ka nin mun fɔ parce que infection ye bana ye bana min ni a cɛ ka jugu dɔɔni bana min ni a ma ɲi yɛrɛ du tout i b'a sɔrɔ k'a fɔ n'i b'a a traitement dɔw kɛ fini o fini b'i bolo n'i b'a don i ka jukɔrɔ fini mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ k'i ka a fili et puis fana ko ni i continue na k'a don c'est comme o b'a yira de ko bana b'i segin a kɔ ne tɛ bugutigi yɛrɛ la sisan i ma taa ne fɛ yen furu la i ma taa ne fɛ yen foyi la i taara fura ɲini de la ni ne y'a fura di i ma tan i bɛ to ka siripu don i bɛ to ka kulɔti o kulɔti don o ye bugutigi n'o sanji la sanji bɛ taa n'a o mana taa n'a yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ a bɛ taa n'a ye ne t'o fini kelen ka n'o segin i yɛrɛ la a bɛ segin kɔ kisɛ de bɛ bana in na n'i ye bana in kisɛ i b'a fɔ ko an bɛ fɛn dɔ san ka dun ta bɛnɛ i b'a fɔ kisɛ fɛn bɛ ten a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn n'a yɛrɛ sigili den wolonugu la i tɛ den in ɲɛ la ka mɛn karisa ye n dabali dɛ karisa ye n ɲɛɲini dɛ karisa y'a fɔ tan dɛ e k'a fa tɛ k'a ka infection fɔ awɔ a juguman de ma ɲi sinon infection filɛ nin ye n'a tɛ muso o muso la i tɛ den sɔrɔ awɔ mais ka se de voilà odeur ko ninnu voilà o de y'a la kojugu ye kosɛbɛ siga t'a la mais ka taa kɛ dantɛmɛ wale ye cogo dɔ la ta f'i ka fura fana min o kan ni m'o min o tɛ nɔgɔya tana wa il faut que denmansaw kɔni ka an lamɛn nin yɔrɔ in na o tɛ kɔɲɔmuso nɔ ye o kɔɲɔmuso bɔra n'o ye so n'o tɛ hali ni foyi t'i den na i bɛ to k'i den wele sɔnni i fɛrɛla don min na i n'i denmuso b'aw da a b'aw sigi a bɛ baro dumanninw kɛ nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan i b'a ye denmuso o denmuso digir'a la a den kodɔn n'a bɛ se a cɛ ma dɛ tana wa an y'a ye k'a fɔ fana maa caman da donna kuma yɔrɔ dɔ la k'a fɔ lamɛnbagaw ka hakɛ to ko ni muso bɛ laada la n'a tilala laada la waati min na ko kasa gɛlɛn dɔ bɛ tugu a kɔ ne ko o ye jumɛn de ye dɛ o solution ye jumɛn ye o kasa gɛlɛnnin filɛ ka fiɲɛna nin o bɛɛ ye nin ko kelen pe ye nin o bɛɛ ye infection in de ye o bɛɛ ye infection in de d'accord i k'a jateminɛ ni cɛ ni muso dara o kasa bɛ kɛ cogoya min na ni infection b'i la n'i tilara fana règle la a bantɔ nama n'a joli kuntan n'olu fana kasa bɛ kɛ ten n'a bɛ mɔgɔ min na a tulo b'a la
a fila bɛ kasa ye kelen bon i ni cɛ bɛ da cɛ bɛ kasa duman de kɔ ni cɛ bɛ ko ni kasa wɛrɛ bɛ min ni kasa duman tɛ kelen kosɛbɛ a ma nɔgɔn dɛ siga t'a la ayiwa Tanawa an ye faamuyali caman sɔrɔ nin na Tanawa ne bɛna munumunu ka se e ma yɔrɔ dɔ la bari aw ye mayamagaw ye aw b'a aw ka baara dɔn kosɛbɛ maa t'a ɲɛfɔ aw ye aw de b'a ɲɛfɔ Tanawa ne ko galama min bɛ bila kɔɲɔmuso ka mobili jukɔrɔ n'a bɛ ci nin ye tan ayi a t'a don yɛrɛ u bɛ taa mu bɛ don mobili jukɔrɔ ne ko Tanawa fiɲɛ caman fɔra nin na dɛ ne yɛrɛ fana ye recherche caman kɛ n ka boli sera a ma kosɛbɛ ne ko u y'a fɔ ko o filɛni mun filɛ nin ye n'i bɛ galama min bila kɔɲɔmuso ka mobili jukɔrɔ ko i b'a dɔ ta k'i b'a bila kɔɲɔmuso ka wusulan na ne ko Tanawa o ye jumɛn ye a kan ka kɛ wa ou bien a man ka kɛ parce que caman ko pour a n'a cɛ ka se ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ he hakilinata ye jumɛn ya a kan galama min bɛ sɔɔri mobili jukɔrɔ n'a ye galama in kuma daminɛ dɔ b'an sɔrɔ yan bi dɔ b'an sɔrɔ a bɛ galama in mako ka ca koyi galama in filɛ nin i bɛ se k'a si parce que a susuli tiɲɛna susuli ma nɔgɔn kosɛbɛ n'i ye galama in mugu dɔɔni ta n'i ye tulubara don mɔgɔ min ye n'i tilala tulubara don na o y'a sɔrɔ i ka fɛn bɛɛ k'i ka tulubara la i bɛ galama in mugu dɔɔni ta i b'a kɛ tulubara in na a ye mɔgɔ t'a tigi kɔrɔbɔ o bɛ bɔ yen n'i bɛna siri tigɛ yiri di mɔgɔ ma Tanawa an ka segin an kɔ dɔɔni i ko n'i ye galama in mugu bɔ sisan i ka tulubara n'i tilala i ka tulubara la e yɛrɛ mɔgɔ min bɛ ka tulu mun sisan e de b'a fitinin ta k'a k'i ka tulu ou bien mɔgɔ min yɛrɛ bɛ tulubara dilan sisan min bɛ ka tulubara dilan a b'ale bolo mais min bɛ taa tulubara dilan n'a b'i bolo i tɛ kuma o d'accord n'i y'a dɔn ne bɛ k'o de kɔni k'a la i b'i makun ne n ta k'a la n'i taara i bɛ k'a mu i bɛ dɔ wɛrɛ san k'a ka tulu la to i bɛ tulu wɛrɛ san i bɛ k'a mu i bɛ tulu wɛrɛ san k'e ka galama mugu in to i bolo ne n ta fitinin k'a la ni sera i bɛ k'a san k'a la n'a bɛ k'a ban i b'i ta dɔ k'a la n'a bɛ k'a ban i b'i ta dɔ k'a la mais ni ne bɛ k'a la ne t'a sugu dɔn n'i ye ɲininka n b'a f'i ye n'i y'a f'i ɲɛna i bɛ ne ta in to yen ne k'o k'o la n'i sera yen n'i ta in bɛ k'a ban i bɛ ka tulu san k'a k'a kan i bɛ se k'a ta in k'a la dɔɔni k'a k'a la dɔɔni d'accord n'o tɛ hali foyi tɛ tulu yɛrɛ la tulu san bitigi la ten kana galama mugu in dɔ k'a la i k'a mu adamadenw bɛ kabako ye la dɔw b'u tan ka dɛsɛ la karisa kolo ka gɛlɛn na o tɛ dɛ wallahi galama mugu bɛ fɛn caman ɲɛ koyi i n'a fɔ sisan k'o tanti la cogo de baara sira fɛ wa dɔw yɛrɛ bɛ taa juguya yɛrɛ sigi kama yɛrɛ a ma nɔgɔn mais n'i ye galama mugu in sɔrɔ n'a b'a la foyi dɔw yɛrɛ n'i ye yiri bɔ dɔw ye sigitigɛ yiri ninnu i bɛ galama mugu in kɛ yiri in sanfɛ a n'a bɛ tobi f'a bɛ yɛlɛma a n'a bɛ tobi f'a bɛ yɛlɛma fura in mana mɔ i bɛ fura in sɛnɛ a tigi b'i ko fura in na n'a ye ko fura in na hali situlu kɛnɛ b'a bolo a k'a k'a tɛgɛ kɔnɔ a ka galama mugu dɔ kɛ situlu tɛgɛ in na a k'a kɛ tan a k'i mu a la fura in kolen kɔfɛ ayi an b'a la k'ale fɔ galama mugu bɛ baara caman kɛ Tanawa galama in galama mugu e ma ni mɔbili bɔ a la pa kama mɔbili bɛ ta ka bɔ ten adamadenw bɛ siɲɛ t'a da wallahi n y'a ye mɛnɛ hali musokɔrɔbaw awɔ galama in ma nɔgɔn dɛ d'accord donc ni de ye galama in segere yɛrɛ ayiwa ko lamɛnbagaw ka nin lamɛn kosɛbɛ ko maa min bɛ fɛ i ka furu ka sauver galama in kɔni i ka a ta k'a bila i den kun parce que n y'a ye fana caman bɛ yen nɔ n'u y'a kɛ hali ni mɔgɔ wɛrɛ y'a to u b'a fɔ ko ayi k'a bila ko kɔɲɔmuso ta don a ta tɛ sisan n'a fɔra sa ko kɔɲɔmuso ta a bɛɛ bɛ kɛ girin kan ye sa ɲɛ tɛ sɔrɔ a la mais ni ko y'a bila n b'a tɔmɔ ka bila kɔɲɔmuso ɲɛ jaabi t'o la jaabi kɔni t'o la e b'i ta tɔmɔ i b'i ta k'i mago ye ne yɛrɛ ɲa a ca mun ye u b'a kɛ kɔɲɔmuso ka wusulan de la ko n'a bɛ dɔɔni wusu so kɔnɔ ko a bɛ galama mugu in fana a b'o o dɔɔni k'a la ani wusulan bɛ ɲagami ko a ka ca Ala fɛ i ka furu bɛ basigi et puis fana fɛn caman bɛ yen nɔ i n'i cɛ bɛ don da kelen fɛ a bɛ bɔ da kelen fɛ Tanawa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ne ko an ka sokɔnɔ fiɲɛ ninnu a nafa ye jumɛn parce que n'i y'a ye bi an ye nin ta an bɛ fɛ muso denmisɛnninw k'a dɔn ani mɔgɔ minnu fana t'a dɔn u ka bɔ fili la ne ko fiɲɛ yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye fiɲɛ jɔda ye jumɛn ye an ka furuso kɔnɔ fiɲɛ yɛrɛ filɛ ni muso bolo sera a ka fiɲɛ ma k'a bɔ est-ce que o tɛ ka furu ko nɔgɔyalen k'a bɔ m'a faamu k'a ci dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u cɛ kɛlɛla ta minɛn bɛɛ cɛ i ka taa i ka fiɲɛ i bɛ taa ka fiɲɛ to kosɛbɛ fiɲɛ to foyi ta i k'a to yen u bɛ ji k'a la u b'a min mais n'i bolo i ka fiɲɛ bɔ k'a jɔ ɲuni kama ka taa hali ni ma taga tugun n'i y'a turu furu a turula ni k'a min e t'o dɔn awɔ e y'a bɔ
i b'a to i bɛ taa i ka taga la n'o tɛ fiɲɛ yɛrɛ filɛ ni fiɲɛ bɔ ka ban furu maaya banna pewu kana dilancogo foyi ɲini a la i kɔni i bɛ yen ten parce que mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ sigi furu la ten o hali ni cɛ mago t'i la u bɛ sɔn i ye so fa den na i b'i sigi denw kama a bɛ se ka kɛ i ba kanu b'i la i bɛ dugawu ɲini i ba fɛ mais a n'a cɛ ka da sigilen o tɛ o de ni fiɲɛ bɔ a banna o ye furu bannen o ye pepe o fɔ ko ne de y'o fɛ pepe fiɲɛ tɛ bɔ bon n'o tɛmɛna kan min y'i ka fiɲɛ sigi fana u b'a fɔ ko balimamusokuntigi ka fiɲɛ sigi ne yɛrɛ kelen ne sigira mɔgɔ balimamusokuntigi tɛ ne ka fiɲɛ sigi e yɛrɛ de b'a sigi ne yɛrɛ de b'a sigi kosɛbɛ balimamuso dɔw bɛ yen u tɛ furu la balimamuso bɛ d'u ma kanu kama tiɲɛ don o ye tiɲɛ muso furubali man ka taa ka fiɲɛ sigi muso ni sutura i man ka taa ka fiɲɛ sigi tiɲɛ don o y'a fɔ bon e t'o dɔn furumuso la e b'i yɛrɛ de dɔn i tɛ mɔgɔ dɔn Tanawa e ko ni muso bɛ bɔ hali ni b'i ka diɲɛ minɛn bɛɛ cɛ mais i ka fiɲɛ i k'a to yen mais an y'a ye k'a fɔ dɔw b'u ka fiɲɛ yɛrɛ de ci u bɔtɔ u b'a ta dɔrɔn u b'a ci donc ala fɛ yen nɔ n'i y'a kɛ ala fɛ yen nɔ o ye furu bannen yɛrɛ de ye wa ala fɛ yen mɔgɔw fɛ furu fiɲɛ tɛ bɔ a bɛ ne yɛrɛ ɲɛna an ko mɔgɔw ka kuma de kama ko a bɛ fɔ n'i ye fiɲɛ ta k'a ci ou bien k'a ta ka bɔ k'o ye furu bannen ye mɔgɔ yɛrɛ mana ka fiɲɛ yɛrɛ ta yɛrɛ k'a bɔ kara don jaw k'a ta k'a ci est-ce que mɔgɔ min y'a ta k'a ci n'i b'o kalama yɛrɛ i bɛ t'i da don furuko la a kɔni ka gɛlɛn a ma nɔgɔn dɛ ala yɛrɛ fɛ furu tiɲɛna mɔgɔw fɛ a tiɲɛna fiɲɛ donc u b'a ye ta ma fa b'a fɔ n'i bɛ ka minɛnw cɛ ka na fiɲɛ ta de i ka minɛn bɛɛ cɛ ka na i ka fiɲɛ in to yen ko dɔ n'a ta fa den ɲɛna ko fiɲɛ bɔ ka na parce que a ka ca la e bɛ na e denw mana kɔrɔ i den dɔ b'i plaint sa n bɛ na nin ba ye ne bɛ na nin ba ye i bɛ na nin ba ye fu de la a tɛ se ka sigi o fiɲɛ yɛrɛ bɔlen kɔni tɛ se ka mara a kɔfɛ yɛrɛ de nkalon ma ye a ma nɔgɔ parce que o bɛ komi i n'a fɔ jɔnmaya dɔ o bɛ komi i n'a fɔ e de nana n'i yɛrɛ ye wa i taara ni i yɛrɛ ye i b'a dɔn furu ko a kuma ka ca Tana wa a kuma ka ca mais furu yɛrɛ kɔni ka jɛ i la ka na jɛ i la a bɛ dépend kunkoliji la fɔlɔ ka na laban kɔɲɔso la ka na laban diɲɛlatigɛ tɔw la ka na don depuis ka tile 15 ni ka fɛn kɔnɔ i bɛ faamuyali sɔrɔ fɔlɔ ne yɛrɛ kɔni ne ma mɔgɔ si lasigi ko ne ma faamuyali sɔrɔ Bamakɔ kura yɛrɛ ne ye mɔgɔ min lasigi muso de bɛ ko Fana Kante a bɛ bɔ yan a bɛ taa kɔɲɔ ijidenw ka tobili kɛ Makan ale de bɛ bɔ yan ka taa o la ne ye mɔgɔ 7 de lasigi a ka du kɔnɔ Fana Kante min bɛ bɔ yan ka taa ijidenw ka tobili kɛ Makan ne ye mɔgɔ 7 lasigi a ka du kɔnɔ bon a sigiɲɔgɔn yɛrɛ la a bɛ lase minnu ma o ka ca mɔgɔ 7 ye mais tiɲɛ n'i b'i ka baara kɛ k'a ɲa ne ma ɲɔgɔn ye a la ko ne ye kɔɲɔmuso lasigi denko problème nana ou bien n'i cɛ ma bɛn ayi u tulo bɛ n kan na o b'a mɛn walahi a ma kɛ abada ne yɛrɛ ka kɔɲɔmuso bɛɛ bɛ den wolo f'i bɛ seri ne yɛrɛ ko den wolo san kɔnɔ siɲɛ 2 walahi ne ka denmisɛnnin Tana o kuma la awɔ ne yɛrɛ tun b'o Tana o kuma la ne yɛrɛ tun b'o kalo 3 dɔrɔn ne bɛ kɔnɔ ta ayiwa o kuma la an m'an pan o yɔrɔ de kunna Tana o ka ɲi nin nɔ i b'a dɔn k'a fɔ i b'a dɔn musoya tɛ dɔwɛrɛ ye an ka an hakili to an yɛrɛ la i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na a tɛ taa jɛya kɔ a tɛ taa sanuya kɔ k'i bolo don i yɛrɛ kɔrɔ a tɛ to kɔ Tana wa ne ko ne bɛ fɛ an k'an da don an ka farafin yiriw de la ne bɛ fɛ an k'an da don o la mais yanni an k'an da don farafin yiri la n mago bɛ wusulanbɛlɛ bɛ kɛ cogoya min bɛ wala mago min bɛ wusulanbɛlɛ la n bɛ fɛ i k'i da don a la i ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye yarɔ wusulanbɛlɛ bɔgɔlama bɛ yen awɔ bɔgɔlama bɛ yen nɛgɛlama bɛ yen awɔ nɛgɛlama in ma ɲi nɛgɛlama ma ɲi kosɛbɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ so wusu nɛgɛlama in kɔnɔ a ka gɛlɛn ni dusu bɛ suma dɛ ala deli sugu bɛɛ ka k'i kun ka t'i cɛla la fɛn bɛɛ ka k'i kun ka taa mais e kɔni b'i ka so wusu nɛgɛlama in na i dusu tɛ suma nɛgɛlama kɔni o man ɲi yɛrɛ de an k'o bila mais bɔgɔlama in mɔgɔ bɛ so wusu bɔgɔlama in na walayi ni cɛ yɛlɛtɔ bɛ bɛn n'a yɛlɛtɔ bɛ bɔ walayi bɔgɔlama in ka ɲi dɛ bon n'i ye bugurijɛ yɛrɛ kɛ bɔgɔlama in kɔnɔ hali tasuma kisɛ 2 b'a bɔ tasuma kisɛ 2 bugurijɛ de b'a wusu n tɛ ni tasuma caya dɔrɔn sisi dɔrɔn de bɛ wuli parce que i b'a ye bugurijɛ dɔw bɛ a tɛ bɔn i b'a to wusulanbɛlɛ kɔnɔ i ka wusulanbɛlɛ kura nana i ka kɔɲɔ i ka maɲabaga b'a ta a bɛ don gabugu la a bɛ buguri ɲumanin k'a kɔnɔ ka tasumani kala k'i ka wusulan bila a la ka na wa dɔw bɛ se ka san 2 san 4 san 5 kɛ u t'o bugurijɛ bɔ u b'o de to a kɔnɔ minnu bɛ ko dɔn u bɛ to ka tasuma cɛ gabugu la u bɛ n'a yɛlɛma a kɔnɔ ka bugurijɛ in to yen ayiwa ko an lamɛnbagaw ka nin yɔrɔ lamɛn kosɛbɛ dɛ
n'o n'o kɔni b'i ka so kɔnɔ bugurijɛ in bɛ wusulanbɛlɛ in kɔnɔ i bɛ k'i ka so wusu a la a y'i t'a kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye o wa wusulan kasa bɛ sumaya de a bɛ sumaya kasa ka di ani nɛgɛlama yɛrɛ tɛ kelen i dusu ka suma i dusu kana suma wa ani nɛgɛlama tɛ kelen donc n'an y'a ta k'a lajɛ wusulanbɛlɛ bɔgɔma ka ɲi n'a nɛgɛma ye o b'i dusu suma mais nɛgɛma in mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ la i bɛ tɔɔrɔ la mɔgɔ n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na e n'i cɛ bɛ ɲɔgɔn na Tanawa an ye faamuyali sɔrɔ o la Tanawa ne ko an ka cɛlafɛn ninnu ne ko a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye furu kɔnɔna na fo denmisɛnninw ka faamuya k'a fɔ ko furu tɛ tile kelen ko ye ko ne n sɛgɛnna dɔrɔn ko gulokibani dɔ ko ne n sɛgɛnna ko n b'a bɔ n b'a bila ne bɛ fɛ bi i n'a fɔ an bɛ k'a fɔ cogoya min na furu an denmisɛnninw bɛ se k'an ka furu matarafa cogoya min na an bɛ se k'an cɛw gɛrɛ an na cogoya min na an bɛ se ka kɛ denmisɛnnin ye cogoya min na an cɛw bolo ne mago b'o de la bi an ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye an bɛ cɛlafɛn min siri an cɛ la ne ko Tanawa cɛlafɛn y'o a nafa ye jumɛn ye cɛlafɛn a nafa ye fɛn bɛɛ hali dɔ bɛ n kun n ɲinɛna k'o la o ye ka kuma de da so ma cɛlafɛn ka ɲi cɛlafɛn bɛ yen cɛlafɛn bɛ yen wa ka ɲi fana mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen a yɛrɛ se t'a ka jugu cɛ tɛgɛ ma gɛlɛn de ma cogo di ni cɛ tɛgɛ jalen don cɛ bolola wari tɛ dun cɛla t'a dɔ bɛ i b'o siri cɛ la i n'a dalen wala n m'a fɔ n'a t'a bolo n'a kɔni t'a bolo n m'o fɔ dɛ mais i yɛrɛ dara la a b'a bolo mais a tɛ dun de i bɛ cɛlafɛn siri cɛ la a b'aw da aw da de b'a fɔ i b'a fɔ karisa dɛ e b'a dɔn ne kun bɛ na min fɛ yan ne mago kun bɛ n de la ne mago kun bɛ n de la n'i y'a fɔ aw dalen walahi n'a ko a tɛ yen i ka segin ka nin daji tun na mais Tanawa ni mɔgɔ min n'a fɔ sisan nɔ i cɛ mɔgɔ minnu cɛ bɛ i n'a fɔ dugu wɛrɛ la hali n'i y'a siri i cɛ la k'a tigi deli n'a ye a b'a kɛ wa dugulata o tɛ dugulata fana b'a d'a ma o fana b'a d'a ma d'accord il faut que an ka walawalali kɛ maaw ye i bɛ faamuyali sɔrɔ cogoya min na n'i n'a bɛ ɲɔgɔn kan o de kɔni ka ɲi o y'a sɔrɔ i n'a dannen don fɛnkɛ in sirila ale de kama o n'i ye fɛn fɛn fɔ a yɔrɔ la m'a fɔ a bɛ d'i ma yɔrɔnin na dɛ mais o fɛn kelen b'o minɛ a b'a layidu ta ye n'o a bɛ di fana kosɛbɛ awɔ mais yɔrɔ jan ta ye o baara b'a d'a ma o fana ni tɛ kelen wa baya kelen kelen filɛ ni baya kilisila k'a d'i ma a ɲɛ 12 ma ayi hali ni cɛ in ye muso 4 ta a sigi o sigi a bɛ de wele fo muso tɔ ninnu bɛ dimi a mana sigi n'a ko 1 2 a b'a fɔ karisa 1 2 a b'a fɔ karisa o ka gindo ye mun ye e t'o dɔn e bɛ k'i dɔn e sigilen bɛ ten Tanawa musoya ma nɔgɔn dɛ o bɛ yen baya bɛ kilisi ka d'i ma cɛlata in fana bɛ yen wa hali furanan kelen kelen furanan bɛ kɛ ka so fura ne b'a kilisi k'a d'i ma Tanawa tiɲɛ don de tɛ furanan in minɛ i ɲɛ gara cogo i yɛrɛ de b'i ka so fura i bɛ se ka fura kɔni mɔgɔ kana jɔsi mais mɔgɔ wɛrɛ bolo tɛ maga furanan in na i yɛrɛ b'a fura n'i y'a ɲama yɛrɛ dalajɛ i bɛ sanfɛ ɲama in bɛɛ cɛ ka bɔ a la k'a tɔ to cɛncɛn mugu ye duguma n'a tɔ tora cɛncɛn mugu ye i b'o cɛ k'o siri fɛn dɔ la k'o bila ka ɲama in cɛ ka taa bɔ galamako in filɛ ka fiɲɛ ni galama mugu in b'i bolo i b'a ɲagami cɛncɛn mugunin na n'i bɛna ta ji bɔ i kan i b'a bɔ i bɛ to k'a kɛ ji na k'a lamaga k'a bɔ i kan ayi cɛ tɛ fila fiyewu Tanawa tiɲɛ yɛrɛ la n b'a dɔn bi cɛw tɛ nin yɔrɔnin fɛ dɛ mais an dun fana bɛ fɛ an n'a cɛw de ka don da kelen fɛ an n'u ka bɔ da kelen fɛ ko musow ka nin yɔrɔ in lamɛn kosɛbɛ furanna mana kilisi k'a d'i ma mɔgɔ wɛrɛ kana fura bolo kana maga a la papier ni fɛn ninnu bɛɛ bɔ a la ka bugurumugunin cɛ ka galamamugu in ɲagami a la i bɛ to k'a kɛ ji na k'a bɔ i kan mɔgɔ bɛ tɛmɛ ko caman hali maɲamaga sigira kɔɲɔmuso min kɔrɔ ani maɲamaga ma se hali maɲamaga tɛ fɛn dɔn kelenw tɛ hali maɲamaga tɛ fɛn dɔn ni kunfin don a sigira mɔgɔ min kɔrɔ a n'a ma sigi mɔgɔ min kɔrɔ aw tɛ kelen kelenw tɛ tiɲɛ don kelenw tɛ Tanawa nin ye fɛn ye fɛn min ni barika b'a la kosɛbɛ ka d'a kan i b'a dɔn maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila an filɛ nin ka faamuyali caman sɔrɔ a la k'a ye k'a fɔ ko furanan kelen kelen ko nafaba b'a la k'a jɔda b'a an ka furuso kɔnɔna na ko denmisɛnninw k'a lamɛn ko maakɔrɔ k'a lamɛn fana i bɛ se k'i den conseiller n'a ye cogoya min na k'a fɔ ko ka furanan kilisi k'a di ko mɔgɔ wɛrɛ bolo de kana maga a la i yɛrɛ de bɛ maga a la wa fana i b'i ka yɔrɔ fana fura k'a tɔ to jukɔrɔ cɛncɛn min ye i b'o de ni filen mun galamanin bila la
voilà i b'a ɲini donc i ni cɛ bɛ don da kelen fɛ cogo min i ni cɛ bɛ bɔ da kelen fɛ cogoya min na ko an lamɛnbagaw ka nin lamɛn kosɛbɛ c'est à dire que adamaden mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ tɛ fɛn bɛɛ dɔn nka i bɛ min dɔn i bɛ se ka kuma o de kan kosɛbɛ siga t'a la ko bɛɛ ka nin yɔrɔ in lamɛn u k'a tigɛ tigɛ k'a cari cari k'a bila an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na anw denmisɛnninw bɛ se ka an ka furu basigi cogoya min na Tana wa o tɛmɛnen kɔfɛ bita in ma nɔgɔn koyi bita in kɔni ko yiriko yɛrɛ bɛ bita nɔgɔn n'a tɔ bita in Tana wa ne ko u bɛ an ka fɛn dɔ wele ta ko pentoluni Tana wa ne y'a ye k'a fɔ an balimacɛ dɔ bɛ yen nɔ ne yɛrɛ dabali banna ne de ye n sigilen to ne ye ɲininkali de kɛ ne ko pentoluni yɛrɛ o n ko cɛ furulen minnu bɛ yan n ko pentoluni yɛrɛ kɔrɔ dɔw ko ko karisa ko dugu de n'i ma nin kuma in bila wallahi bila ne bɛ kojugu k'i la ne ko n ye mun k'i la ko an bɛ taarancɛn ne tun na ne terikaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan olu ko k'an ka bɔ ne yɛrɛ n ye n ka sule don k'an ka vɛsi kɔci don ne balila mun na ne ka madamu de filɛ nin ka pentoli siri a yɛrɛ la ka sanfɛfɛn siri o kan ne ɲɛ su o kan ani ka wusulan fitinin kɛ ne ko n ko e kuma na n ko bi ma ɲi ale kɔni Tana wa ale ka bɔli dan n'o don ale ma sɔn ka bɔ terikaw nan'u jɔ ka kilasɔni kɛ ale ko ayi Tana wa n'an y'a faamuya o e kuma na o pentoli y'o nafa barika ma ba b'a la dɛ e bɛ se ka pentoli ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna bɛ se ka mun faamu k'a daminɛ depuis i bɛ denmisɛnniya la dɔw yɛrɛ bɛ se ka don san 50 kɔrɔ a bɛɛ la u bɛ pentoli se pentoli filɛ i bɛ pentoli san sugu la i bɛna pentoli ko i komi i yɛrɛ ko an bɛna se yiriko in ma an b'o yɔrɔ bila ka yiriko kɔnɔ awɔ Tana wa i bɛ pentoli ko i b'a jɛ awɔ mɔgɔ caman bɛ kɛ pentoli la dɛ sɛbɛn bɛ siri pentoli la baya bɛ kɛ pentoli la fura bɛ kɛ pentoli la n'a kɔni sirila furu cɛ ɲɛ da kan i tɛ se ka foyi ɲɛ yɛrɛ ayiwa i tɛ se an balimacɛw tora la yiriko in yɛrɛ filɛ nin wallahi n'i ye timitimini kelen yiri dɔ bɛ ko timitimini awɔ misɛman ye a banna n'i y'a tobi k'a mɔ musoya fura ma tɛmɛ a kan a ka farin ni babi ye timitimini jɔyɔrɔba b'a la bɛɛ de t'a dɔn i b'a wuli mais a kɛnɛkɛnɛ kɔrɔ de i b'a wuli i b'a min i b'a wuli i bɛ selagani dɔ sigi kɔrɔ i b'a ji k'a la i bɛ seliji ta i b'a wuli i ka pentoli ko k'a jɛ i b'a ji ni sɛnɛ ka pentoli sarango a la k'a da i b'a min i b'i seliji t'a la ayi hali ni cɛ ye siɲɛ 10 de kɛ baarayɔrɔ la na o na ɲinɛ bɔlen b'i ye o ye wallahi pentoli ni fura pentoli ni timitimini a dongo 10 so kɔnɔ a ɲinɛ bɔlen b'i ye donc i bɛ timitimini de tobi fɔlɔ ka sɔrɔ ka pentoli ni musuwa sisan tobi i b'a jigi i b'a sigi a jini bɛ ɲamajɔ n'a ɲamajɔ i b'a sɛnɛ ko ɲuman i ka pentoli ko k'a bisi yɔrɔ min na dɔrɔn i b'a jini kɛ mana kɔnɔ k'a don a la k'a sarango k'a gulo n'i y'a sarango a la k'a gulo a ji tɔ bɛ i bɛ dɔ bɔ i b'o min bɛɛ bɛ kɛ selagani kɔnɔ i bɛ taa ɲɛgɛn na dɔrɔn i bɛ taa i bɛ seliji ta i cɛ dongo tanki k'a bɛ yɛlɛ de fɛ Tana wa o kumana bi ta in an balimacɛw k'u bɛ kungo la dɛ k'an balimamusow ka nin lamɛn kosɛbɛ ko nafaba de bɛ nin yɔrɔ in na parce que n'i y'a ye k'a fɔ an b'a fɔ ko k'an ka furu tigɛ mɛn si la k'an ka furu bɛ ka sa don o don mais halisa an ma se a dɔnyɔrɔ de la n'i sera a dɔnyɔrɔ la n'i bɛ mɔgɔkɔrɔbaw fana lamɛn a ka ca Ala fɛ i ka furu i bɛ se ka a sauver Tana wa i n'a fɔ an ye furuko min yiriko min fɔ ne ko yiri yɛrɛ jɔda yɛrɛ ye jumɛn de ye an ka furuso kɔnɔna na an n'an cɛw bɛ se ka don da kelen fɛ an n'u bɛ bɔ da kelen fɛ cogoya min na n y'a ye k'a fɔ hali u bɛ kuma an ka babi kan an ka babi ko ni muso bɛ babi ni fɛn dɔw bɛ k'u b'a ɲagami ɲagami mais e bɛ se k'i da don a la e bɛ se ka caman fɔ a la an kɔni an tɛ bɛrɛni don a la babi ni geni yɛrɛ filɛ muso dɔw bɛ yen u tɛ den wolo infection tɛ foyi tɛ mais o y'u kɛcogo yɛrɛ ye babi ni geni yɛrɛ filɛ geni kisɛ kumaba bilenman in ta ani n'i b'a wuli k'a min i bɛ den wolo nin geni ma geni finman fara ale bɛ muso nin ye geni misɛnmanin de ye o tɛ bilenmanin finman in kɔni ma ɲi finman in bɛ muso ja de d'accord n'i b'ale wuli k'a min i bɛ den sɔrɔ fɔ ko n y'o f'i ye infection tɛ foyi tɛ tu t'a la ta t'a la ayi o ma f'i ye dɛ ayiwa komi lamɛnbagaw ka
tanawa ni ko kani wili ale babi geni misani ani babi ni o fo ne refe mo kilisi ni fo idala iko ni bata dori ba urubata aywa babi refle ni babi kilisi nyana maka di mo na tigi ya wuli anyaka te bla nyama no ibe babi wuli ka nyaga ni maraka ati chin wa kasate bo ba wuli ka maraka wuli ka mara na chara iba la sanjila kata na ma ke samnyai ibe déplacer kama kata fo bala kata fili bajila ko do myo kolongolo no ko to ne babi yara kilisile wuli ka mi ka fili nyama na ni tasma ya soro ayi ese mori be so ko mango ya bali iye ay mori tese somatise tanawa ayo foko no fire babi ma fa gansa ka sadula ka wulu mo doro fode mena kilishira ka dima ko wulu ko mi ko nya abla nyamana nyaman ko sita sumama ndato kuma da o mango ya kilibo yinyena aywa ko ambalima muso kani yoro la me kosebe babi ni geni kuna klishira ka dima ise ni be se kata bajila be ne ko be ne kolongulumbe ke ka blogo men ya bla nyamana na jenina kuni mangu ya minyi soro awu ko yere ka mangu ya nyini nene donc ambalima muso kani na me kosebe akanye ambela jali matanawa anye family soratanawa ne yabe fendo la aywa anga tabalin sanfé nube bitoni fla kono nego nunu ye jumenere nunu muso ya fraude ni barakele ta ma fere wakele aywa mais kemela bala amba détail ke keme fla la bala aba fere mo maintenant wa otogode ifle ne ga fe mu blai mu fle ni fle ni bara ni kono ni nin togo amale glani nare awo taba bale la yiru bala nare bala yiru bala nare ufana bala kale fana be kale rato ni ani kale dia ibe minde nyekor so ma tro kisili ibe ni kale da aywa iba dai chere nyokor wo iba da beri nyokor ayi be ika gomo ma hani ka goyi muso nyomi wallahi ba fu ne da afi abi che go doron tale de aywa ore ni na kale naje ama ira la be bago la ri uga donc aywa ko ante kulengela yambi tanawa nini kale ni kale ibe ife jume me do ala kalare be do ala wa ube almetikise almetikise ibo do ni doro ma ko no be akari foka be ama ibe to ka da me frana kala ma bali chere d'accord ibe don doron swala ka da inye koro iche fara mo ayi ka go mo abi ayi watanawa nega question do bi e mo jabiu nego ni atoko ina atoko yimi sisa ko ma ba fo mo ma ka barakele wa kele chere la ma do ro fango 5000 ko bana an mo mta ba fa 5000 to te ya ta ko ngo 5000 so da détail bala li kebela bala mais on ma 5000 do ro ba fo ko ka ménager mais to ko tali la ay ama to ko fali la ko ba glanare de la nyere ba yere de ba mais ba fo ko wa kele so ba ko 5000 ya d'accord ménager le ba betike ka sir te mane ni clone kele binya no bala bulo bala nero bala nini c'est comme ne famia da falere ni aneni mufli bulu abere kele ni ba fo ménager le mai donc nyagamini o kadi dowi ni jor babe anga furuso kono ni joro ya ka chala ko so ni doro ka chala aywa tanawa ninko yonko ni wayi ko farafo yiri ko na ngana tama ko yiri ko ma ka sa ko mo ni fiera wakati de ka ko fanga be dogoya chendo i araba de nyongo buli ka ko fanga be dogoya i chere buli ka ko fanga be dogoya i to yera buli ka ko fanga be dogoya no ka sori mafien ke mo sila i se ga yiri ni bi ko abi ka ko fanga boya me olu ye yiri sugu jume onye yiri la yele yiri munu be yele asa ya zaba mulu bala jonye bala yiri munu ko be yele avec kilishire ka dima obe tindor donc abela jale kilishire bala d'accord yiri be la ni turaki ko ala kay bo do fana be umma be na guyara maduni kaso ni fanga do ka fana tekele tindor aw kaso komandu ma fi kulo ma je kula o yu ko ndaka gele ni ko ka kla ka dia mo yi ki bo ma we amna ono kolono yiri bola kulu kuncha ma yiri bola
sanpɛrɛ yiri b'o la sira cɛtigɛ yiriw b'o la bon i bɛ se k'olu ɲini k'i ko. Ayiwa yiri dɔw fana bɛ yen ko bin ka wuli o t'a la. O yɛrɛ bɛ yiri bɛ bin a bɛ tila a binnen bɛ duguma a bɛ tila ka falen ka wuli. N sera k'o kelen dɔrɔn de tɔgɔ fɔ ko yiri bin ka wuli. N'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ o yiri bɛ bin a bɛ tila ka wuli i b'a binnen yɛrɛ duguma dɛ mais a bɛ ka falen kura ta tugun. Mɔgɔw n'i y'i ko yiri hadamadenw bɛ dɛsɛ. Mais i ye yiri dɔ fɔ sisan ko sanpɛrɛ yiri ne ko sanpɛrɛ yiri y'o jɔda caman b'a la. Jɔda b'a la hali mɔgɔw y'i bon. I bonnen dɛ walahi u ka sanpɛrɛ yiri ɲini k'i ko a sɛnɛtɔ de i b'a ye a bɛ komi ji suma a bɛ sɛnɛ mais ni bon in ye tiɲɛ yɛrɛ n'a kɛra i kan i b'a fɔ ko toseri. I n'a fɔ toseri. Awɔ n'i bɛ to tobi i tɛ toseri sobi fura in bɛ don i fari la komi te nin mais a sɛnɛtɔ sun kɔnɔ f'a bɛ ji suma ma cɔn ji suma yɛrɛ mais n'a b'i la tiɲɛ na n'i y'a k'i fari la i b'a fɔ ko to yen. Tana o b'a yira ko yiri ka ɲi o la dɛ. Yiriw tɛ kulonkɛ fɛn yɛrɛ. Ko jɔdaba bɛ an ka yiri. N'i ka ko fanga yɛrɛ dɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen wagati dɔ la u bɛ bila ka b'u ka baara la u ma fin kɛ u ma jɛ kɛ mais n'i ye yiri tape a tigi kan u bɛ tila k'a wele kura ye. Ayiwa Tana wa o kumana bi baro ye nafaba de bɛ bi baro la. Tana wa an da sera yiriw ma i n'a fɔ sanpɛrɛ yiri ka fara binga bulu kan i ko ni juguya de cayara mɔgɔ fari la donc yiri minnu bɛ yɛlɛ sanfɛ mais a bɛ kilisi a tɛ ko i yɛrɛ ma ten f'a ka kilisi de. D'accord donc an ye faamuyali caman sɔrɔla o la. Tana wa ne ko muso ka dara n'a fɔ i bɛ dara min fɛnɛ est-ce que mɔgɔ a ka kan mɔgɔ wɛrɛ n'a fɔ i ka du dɛmɛden kan k'a fɛnɛ wa. Ne yɛrɛ kɔni tile kelen ne denba de kana ka dara da ne bɛ se ka bɔ n bɛ baro kɛ ni tɔw ye an bɛ baro baw kan a mana don cogo cogo hali n'an donna 0 heure ne yɛrɛ de bɛ n ka dilan na tɛ denmuso falen 2 bɛ n bolo denkɛ 3 bɛ n bolo n t'a fɔ olu ka n dayɔrɔ labɛn en tout cas mais a ye den tɛ ne dayɔrɔ labɛn ne yɛrɛ de bɛ n dayɔrɔ labɛn. Tiɲɛ na kɔni man ne ne t'a kɛ a man ni ye mɔgɔ wɛrɛ kan. U b'a fɔ ko a bɛ den yɛrɛ ɲɛ don mɔgɔ la. A man yɛrɛ jango yɛrɛ k'a fɔ k'i b'i da denmisɛnnin tɛ da ne ka dilan kan a mana gan cogo cogo ne ka so jɔsira ka ban ne ka denmisɛnninw bɛ to ka taa fɛn dɔ fɛn ta dɔrɔn k'u da. Duguma ye nɔ. Awɔ siman sumalen n'u y'u jɔsira u b'u da n'o tɛ ne ka dilan kan ni ne y'a labɛn sufɛ ni n da ni dugu jɛra ni n ko ka n jɛ ka n seli ta n bɛ wuli ka n ka dilan perepare k'a bɛɛ sɔri k'a labɛn ni n bɛ taa yɔrɔ min na n bɛ taa yen ni n nana n bɛ n da nɔ la den tɛ ne ka dilan labɛn. Tana wa parce que i b'a sɔrɔ an musow caman bɛ yen nɔ saliya de b'an na an b'an ka dilanw de to an ka du dɛmɛdenw bolo ou bien an yɛrɛ n'an ye denmuso kɔrɔlen sɔrɔ dɔrɔn i b'a ye u b'a di olu de ma u b'a fɛnɛ u b'a fɔ ko a bɛ denmisɛnnin ɲɛ don a ba la hali kuma fɔcogo yɛrɛ ɲuman i b'a sɔrɔ o caman bɛ yen nɔ an ka denmisɛnninw fana tɛ kunbɛcogo tu u la quoi a nɛmu donc bɛɛ bɔ masa de la bɛɛ bɔ masa de la n'i ye den ka mara ta k'a lajɛ kɔni a bɛ bɔ masa de la parce que cɛw tɛ sigibaga ye du kɔnɔna na quoi. Tana wa ne ko u bɛ safinɛ dɔ fɔ ta ko safinɛ fine don wa tu bɛ tulujɛ safinɛ wala tulujɛ safinɛ m'a ye fana a bɛ maa caman bolo ko jɔdaba b'a la an ka furuso kɔnɔna na o ye jumɛn ye. Ese ma filɛ tulujɛ safinɛ u bɛ mun dilan ta fiɲɛ na a bɛ fɔ cogo jumɛn n t'a dɔn tiga de don wa ou bien jumɛn a finnen kɔni don tulujɛ safinɛ b'o ye a bɛ sɔrɔ u b'a dilan ale ka ɲi de a bɛ nɔgɔ bɔ mɔgɔ fari la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ nɔgɔ cari u fari la u kunberekun b'u dimi u kolotuguda ninnu b'u dimi fo dɔw b'a fɔ ko sumaya sumaya tɛ n bɛ safinɛ dɔn o b'a sɔrɔ nɔgɔ de ka ca i yɛrɛ fari sugu la n'i ye safinɛ yɛrɛ don i fari la fo ni tila ka ji yɛrɛ gɛrɛ i la parce que safinɛ ni fura bɛ ko yɛrɛ n'o tɛ hali kunkolodimi gɛlɛn bɛ dɔw la i b'a fɔ jinɛ kunkolodimi u bɛ safinɛ ɲini ka fura dɔ bɛ ko cɛgana fisigi cɛgana fisigi u b'ale tobi k'a mɔ ka safinɛ mɔ u kunkolo la ta k'a n'a ko fo ni tila ni ji gɛrɛ i la n'o tɛ furaji t'a sanango biɲɛ na wa n'i kolotugudaw nɔgɔlen don n'i ye safinɛ ɲini fana k'i ko a la fura la i bɛ tila ka ji wɛrɛ kɛ k'i sanango mɔgɔw tulo bɛ n kan na a tɛ tigɛ a bada o bɛ sɔrɔ o fana b'i la mais ni foyi foyi t'i la f'i y'a san ten i bɛ k'a la ni nɔgɔ b'i fari la ayi a tɛ namaya yɛrɛ a bɛ tigɛ ko ji o b'a sɔrɔ foyi t'i la ayiwa nin ko in
ako kuma ka ca itile kelen tɛ musoya kuma ye tanawa an y'a ye k'a fɔ ko muso dɔw bɛ yen nɔ ala yɛrɛ de ye olu dan ko u bɔ muso tɔw la i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen nɔ di primo tarancɛ don jara don ma ja i b'a sɔrɔ olu serelen don u yɛrɛ ma ne ko o ye mun ko de ye parce que an y'a ye k'a fɔ muso dɔw bɛ an balimamuso dɔw bɛ olu bɛ taa yiri yɛrɛ de sa kama pour que k'u labɛn mais i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ ala ye olu dan de ni ne o muso sugu bɛnna sinaya la e ko e bɛ se ka sigi e tɛ sigi dɛ o ye ko n'a tagabolo ye n'o tɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ni n'u jara sigi la i bɛ sɛgɛn dɛ parce que muso dɔ bɛ n'u ma bange muso bɛ n'a ma bange ni n'a jara sigi la denw kɔni bɛ e bolo i b'i ka dentigiya kɛ mais cɛ ko yɔrɔ kɔni na i sen t'o la o ye muso minnu ma bange o ye muso ma deli ka den yɛrɛ sɔrɔ ni n'o jɛra i kɔni n'i denw don den t'ale bolo mais ale fana den n'a cɛ o fana y'a cɛ ye baara bɛ ayiwa parce que an y'a ye k'a fɔ tanawa hali ni dɔw ye den sɔrɔ hali ni dɔw ye den kelen den fila den saba mais u labɛnnen bɛ to ten n da bɛna so de ma sisan o den tɛ minnu bolo n tilala n da bɛna so de ma e kan b'o yɔrɔ min ma ne ma sɔn o ma fura de b'a tigi bolo a tulo bɛ n kan na ni mɔgɔ n'a bɛ min bolo o tigi b'a dɔn fura de b'a tigi bolo n'o tɛ e furuli cɛ ma e ye den wolo e bɛ cɛ so kɔnɔ e ni cɛ bɛ da e tilala ka den wolo n'i ye bilatɔ ye san kalo 12 e b'i nɔ la o ye fura de tanawa est-ce que a bɛɛ ye fura ye parce que n ka jateminɛ sera a yɔrɔ dɔ ma a tigi y'a fɔ n ɲɛna a y'a kalen ye a ko ma karisa depuis ala ye n dama deli ka fura ta k'a fɔ ko n bɛ n seri n'a ye mais n yɛrɛ bɛ taa f'a bɛ n yɛrɛ ni tɔɔrɔ ni n ye semaine 1 ou semaine 2 ko mɔgɔ ma gɛrɛ n na n'i bɛ gɛrɛ n na don min na a bɛ komi i n'a fɔ tasuma kami de bɛ n fari kɔrɔ wa n bɛna min f'a ye a man kɛnɛ i sɔnna n ka kuma in ma o i ma sɔn a ma o kotigi in yɛrɛ sɔnna a ma o a ma sɔn a ma san 10 ɲinan a bɛ n wele k'a fɔ n ye a ko muso min delila k'a f'i ye ko ne man kɛnɛ fɛn min ne man kɛnɛ e filɛ ka kuma min fɔ a ɲɔgɔn min ne yɛrɛ bolo wallahi a bɛ deli k'a fɔ a bɛ deli k'a fɔ ne ko n t'i bɔ na k'i bɛ k'a fɔ ko wallahi ko fura tɛ k'ale bɛ taa ne i b'a dɔn damanjala daminɛtɔ de don bana dɔ bɛ ko damanjala o ji tɛ k'i la yɛrɛ i bɛ tila ka kɛ nin cogoya de mais a bɛ daminɛ tan fɔlɔ de n'a daminɛna tan a bɛna bɔ n'a kana jiko dɛsɛ don i la an ka taaba ye san damadɔ a bɛ n'a ɲɛf'i ɲɛna a b'a fɔ ala ko muso min ye kuma in f'i ye ko tiɲɛ don farigan don a kɔni tigi ye min fɔ a bɛ komi a mɛnna a kan dɛ a mɛnna a la donc bana de don mais o damajala i bɛ k'o mun fɔ o fura t'a la fura b'a la yiri minnu bɛ yen ni ji bɛ yiri minnu na a ma fɔ sa ko ji bɛ nin na babi bon yiri bulu wɛrɛw bɛ yen an ka kota yiri bulu wɛrɛw bɛ yen ji b'olu la o ye i n'a fɔ yiri jumɛn ni jumɛn ye timitimini b'a la min fura in tɔgɔ bɔ sa timitimini ni babi fura ni u b'a kɛnɛ ni denba sinji kosɛbɛ denw ka kolobɔ fura dɔ fana bɛ ko farakolokanci awɔ fana b'a la n'i sera ka ninnu sɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn ni su kora dɔrɔn i bɛ dɔ min i b'i da hali fitiri ka ye i b'a min i b'i da n'a ye min sɔrɔ o ko la n'a yɛrɛ ka a bɛ se ka nin dɔ ɲagami a la ka geni bilennin dɔ k'a la n'a bɔra min na a bɛ n'a fɛ a b'a fɔ tiɲɛ na n sɔnna i ka muso ka fura ye ayiwa tanawa ala ka faamuyaliko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma tanawa ne ko ni yiri farani mun filɛ nin an y'a ye k'a fɔ muso caman bɛ yen u b'a kɛ u ka fiɲɛ kɔnɔna na a jɔda ye jumɛn de ye yiri farani ani bɛɛ bɛ baara kelen kɛ min y'ale wusa ni ne dɔɔnin o ye kasako ye ne m'a fɔ ko furu ja ye kasa de furu ja ye kasa ye tiɲɛ don ni cɛ bɔra baara yɔrɔ i ye jira mɛn ma jira n'a y'a gɛrɛ i ka fiɲɛ na ka jifilen fa k'a min n'a ye nin kasa mɛn a bɛ nisɔndiya a bɛ lafiya a bɛ nisɔndiya n'o tɛ ale nin bɛɛ bɛ baara kelen kɛ a bɛɛ bɛ jiko mago ɲa nka nin min filɛ nin kasa de bɛ nin ta la n'i y'a bila fiɲɛ kɔrɔ i ka ji kasa bɛ di yan kasa ko ne m'o fɔ furu di ala ye kasa de o
tiɲɛ don Tanawa an y'a ye k'a fɔ i b'a dɔn tiɲɛ don furu jala kɔni o ye kasa ye mais jɛ ka parfait fiɲɛ o ka di cɛ o wa ni fiɲɛ wɛrɛ ji fana kasa di yara o ka d'a ye fiɲɛ kɔni o kɔni ye dandugu ye parce que i b'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen nɔ teriw mana nana u muso ka fɛn lajɛ u tɛ se k'a min nɔgɔ bolo fo noro bɛ da fiɲɛ kɔnɔna na u bɛ taa ji sase san ka n'a di ko an muso an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ nin ye fɛn min ye fɛn min n'a bɛnnen tɛ n'i bɛ fɛ ka furu kɔni kɛ k'i ka sigi i ka furu la i suma ka diya i k'i bolo don i yɛrɛ kɔrɔ wa i jɛlen kɔni ka kɛ don o don Tanawa wusulan fana kasa dumani o fana bɛ so kɔnɔ depuis da la a nu bɛ wusulan kasa la wusulan don ka so fitiri mana se wusulan don ka so kɔnɔ wa dɔw yɛrɛ bɛ wusulan don so kɔnɔ u yɛrɛ bɛ bɔ wusulan o man di wusulan na mais ne bana bɛ mɔgɔ min na parce que i b'a sɔrɔ wusulan dɔ bɛ sinusite b'i la i bɛ bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ foyi t'i nikun na i ka kɛnɛ n'i ye wusulan don i ka so kɔnɔ ka fitiri a fɔ o y'a sɔrɔ i yɛrɛ tar'i ko k'i jɛ sa i bɛ n'i sigi ka wusulan kɔrɔ i bɛ k'i mun i bɛ k'i ka labɛnw kɛ wusulan hali bɛna fɛɛrɛ bɔ min don ko an y'a ye k'a fɔ hali cɛ dɔw bɛ wusulan san ka na di u muso ma tellement que muso bɛ ka entretien min kɛ a ka so kɔnɔna na u bɛ wusulani mun kɛ so kɔnɔ u kasa yɛrɛ duma o bɛɛ ka di cɛ dɔw ye fo ka kɛnɛma bɔli nege bɔ cɛ dɔw la mais ko an balimamuso ko hakili to u yɛrɛ la nin yɔrɔ in na kosɛbɛ Tanawa e ka kuma laban ye jumɛn ye i bɛ se ka conseil jumɛn di denmansaw ani anw denmisɛnninlakaw ma anw minnu bɛ furu kɔnɔna na i bɛ se ka mun de fɔ anw ɲɛna ne kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ ni mɔgɔw b'u hakili to la o ye infection ko in ye dɛ o don ju bɛ bɔ depuis den bɛ bɔ so de o kɔni ye masa musomanw ye u k'u janto u denmusow la u k'u janto u denmusow ka to k'u ɲininka kosɛbɛ k'u kuma ɲɔgɔnya kosɛbɛ karisa e ka ko bɛ cogo di karisa e ka ko bɛ cogo di n'o kɛra b'o sa a tigi ɲalen bɛ taa cɛ sɔrɔ yen mais ne y'a bila dɔrɔn n ka minɛnɔgɔ ko n ka ji ta n ka yɔrɔ fura o y'a ko bɛɛ bannen e tɛ fosi ɲini k'a dɔn yara tiɲɛ ne bɛ taa cɛ sɔrɔ yen Tanawa siga kɔni t'o kuma in na min bɛ ka taa ni bɛrɛ bɛrɛ ka kuma n'u bila ta la n'a ta bɛ ka kuma o ne ta kuma mɛn bali aw taara fara